Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw an ka foli ni tanuba ye sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen bi ye alamisa ye utukalo tile 6 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka waati togɛra aw bisimila kunnafoni ale kɛnɛ ka kunnafoni waati sera aw dan se ko kura ye an ka bi kunnafoniya galen bɛ tali kɛ état-major général des armées ka kunnafoni dilenw la kunnafoniya min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ a bɛ faso dama bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ fɛn min an ka jamana lakɔlɔsili baara hukumu kɔnɔna la an ka wolomasigi tabaw ka fara u jɛɲɔgɔnw ka kɛrɛnkɛrɛnnen la opération dugukolo ko tarata don utukalo tile 4 san 2026 Tesali ti ale dugu la o kɛra sababu ye ni ka bɔ jatigɛwale tigilama dɔ olu kɔni kan no olu kɔni kun b'a la ka yɔrɔ dɔ o dugu jukɔrɔ nafolo olu kɔni bɔ génimu ale ni FLA maw o hukumu kɔnɔna la an ka wolomasigi tabaw ka jateminɛ kɔnɔna la u ye gosili kɛ ka ɲɛsin ni yɔrɔ kofɔlen na ni ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ ka ban pewu bamananw ka fɔ la ko ni i ko i b'i kun digi ka kɛ i sinamuso ta ɲɔgɔn si ye ni kunsigikow b'aw bɔ ɲɔgɔn ma digibagaw b'aw bɔ ɲɔgɔn ma nin b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye banbaci wale tigilamaw ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ yɔrɔ dɔ de kɔni kun b'a la ni u kɔni kun b'a la ko o yɔrɔ dugukɔrɔ nafolo bɔ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo ne ka kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ kɛlɛ siratigɛ ale kan o kɔfɛ arabadon n'o o bɛnna utukalo tile 5 ma san 2026 banbaci wale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ min o kɔni kun bɛ tabiri sati ale yɔrɔ la kɛra sababu ye an ka wolomasigi tabaw kara bɔra nin yɔrɔ kofɔlen kan ni ka ale yɔrɔ fili kolonci k'a daga kolonci état-major général des armées y'a jira k'a fɔ jamana lakɔlɔsili baara olu bɛ to sen na fo ka taa fɔ min kɛra min kɔnɔna la a tilala k'a jira k'a fɔ a bɛ an ka kɛlɛkɛcɛw fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la ni ka tila ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ banbaci wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la garan bɛ dɔw la k'u sila tunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ ala ka sebaya di an ka wolomasigi taba olu ma an bɛ taa Kayika olu fɛ yen nɔ a bɛ waati damadɔ bɔ bi an bɛ don min na i ko bi fɛn min kɔni kun ye dugukolo kɛ kɛlɛ ye o kɔni kun bɛ Kayi dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ Butukuru ale ni Bugara kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min kɔni ye ni dugu 2 ye foroko mankan de tun bɛ ni maa kofɔ dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i ko bi fɔka bɛn o kɔni kɛra ni dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan tarata don n'o bɛnna utukalo tile 4 ma san 2026 dugu marabagaw ka fara société civile olu kan ye fɔka bɛn sabatini dugulama ninnu ɲɔgɔn cɛ an bɛ wagati min na i ko sisan a jala k'a fɔ ni dugulama ninnu kɔni 2 bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u ka foro baara kɔni kɛ i b'a fɔ ka kɔrɔ u b'a kɛ cogo min na yanni justice ma olu ka décision o kɔni bɛ bɔ chambre criminelle de la cour suprême n'o o ye an ka jamana kirigɛlɛnw tigɛyɔrɔ ye a jirala k'a fɔ professeur Clément Mamadou Dambele ni ale kɔni kun b'a la ka fiɲɛ bɔ dani ɲini ni o ye liberté provisoire a jirala k'a fɔ o liberté provisoire o tɛ sɔrɔ hakilina jiginna fɛn min kɔni professeur Clément Mamadou Dambele ale minɛna san 2023 novembre kalo kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye a ka kumakan dɔw ye olu kɔni carilen don min na kumakan ninnu kɔnɔna la a kɛlen don ka an ka jamana ɲɛma ka fara ka denbaya ka olu menacer saya kɔni na o hukumu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye professeur Clément Mamadou Dambele a kɔni kun bɛ liberté provisoire min nɔfɛ n'o o ye ka fiɲɛ bɔ dani d'a ma o tɛna na sɔrɔ o kɔfɛ madame Buware Fili Sisogo ale ɲagina san 10 kaso hakilina jiginna fɛn min madame Buware Fili Sisogo ale ye an ka jamana sɔrɔ ko ni nafoloko minisiri kɔrɔ ye ale minɛna kabini san 2025 ka d'a kan san 2014 waati an ka jamana kuntigi ka avion n'o o ye pankure ka fara sɔrdasiw ka minan sanni dɔ olu kan ale nɔ minɛla ka da o de kan ka d'a kan k'a fɔ fɛn min kɔni ye madame Buware Fili Sisogo ye ale kɔni nɔ yira yuruguyurugu dɔw la o nafoloko o siratigɛ kan o de hukumu kɔnɔna la madame Buware Fili Sisogo ale ɲagina san 10 kaso an bɛ taa Yorosokaw fɛ yen nɔ Yoroso a jirala k'a fɔ tabilala bolimafɛn dɔ la ni ka tila ka maa 2 olu jaso kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔ olu kɔni tabila Mali ka bolimafɛn dɔ la jumadon naforola kɛrɛfɛ kilomɛtiri 15 cɛ Yoroso mara la
kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni Burkina Faso jamanaden dɔ ye o jasora ka sɔrɔ ka pasaje dɔ olu kɔni bila. O kunnafonidi sira kelen y'a jira k'a fɔ karidon su ka dugu jɛ tɛnɛ la fɛn min kɔni ye jagokɛla dɔ ye ni ale kɔni kun b'a la k'a ka feerekɛminɛnw k'olu transporter ka taga Kuri ale ni Farabana cɛ Burkina Faso dugu la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa filanan fɛnɛ jasora nin yɔrɔ masina ninnu na. An bɛ waati min na i ko sisan a jirala k'a fɔ maa fila jasolen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen Burkina Faso jamanadenw ye. An bɛ don min na i ko sisan ni maa fila kɔfɛlen ninnu kɔni si taayɔrɔ kɔni ma dɔn a kɛlen ni Jɔrɔ ani Ami ko o bila Yorosoka olu la. Bamadɔ ale b'a la ka tiɲɛni don Yoroso dugu kɔnɔna la. Halisa an bɛ to Yoroso kunnafoniya olu kɔnɔna la. A jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye Yorosokaw ye Ami ni Jɔrɔ kɔni b'u la bi ka d'a kan fɛn min kɔni ye Bama ye ale yera kɔ dɔ la n'a kɔni kɛlen don sababu ye ka degun ko o kɔni se Yorosoka olu ma fo ka taa se tiɲɛniw ma k'a don Yorosokaw o kunna. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye wulu ale ni ka taa se bagan dɔ olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye baw ye. Bama olu kɔni b'a la ka ni baganko fɔlɔ ninnu minɛ o kɛra sababu ye ka Jɔrɔ ni Ami bila Yorosokaw la ka denmisɛnninw ka lakana hukumu kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Yorosokaw ye u b'a la ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin autorités ma n'o ye Yoroso marabaaw ye fo ka taa se laadatigiw olu ma yaasa fɛn min kɔni ye ni Bamako fɔlen ye ni ka fɛɛrɛ tigɛ a la ɲani a bɛ kɛ gɛlɛya ye duguladenw olu ma. Maitre Papin ale ni Yakuba Basi an bɛ don min na i ko bi ni maa fila kofɔlen ninnu kɔni si tɛ maa ye maa minnu kɔni lakodɔnnen tɛ an ka jamana kɔnɔna la ka d'a kan fɛn min kɔni ye ni maa fila kofɔlen ninnu ye a bɛ waati damadɔ bɔ olu kɔni b'a la ka lutti dɔ kɛ n'o o kɔni ne k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali jamana internet ye ale sɔngɔ ka ca ni ka dɔ bɔ o la. Kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Maitre Papin a ma surumɛ a ma dɔw ye y'a jira k'a fɔ Maitre Papin ka taa se Yakuba Basi ma an bɛ don min na i ko sisan ni maa fila si kɔni kibaruya ma dɔn fɔlɔ ka d'a kan a jirala k'a fɔ fɛn min ye Maitre Papin ale tununnen kɔ dɔgɔkun tile damadɔ kɔfɛ fɛn min ye Yakuba Basi ale fɛnɛ kɔni tununa. An bɛ wagati min na i ko sisan ni maa fila n'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don ka jɔ yaasa ka se ka kibaruya kɔni sɔrɔ ni maa fila kofɔlen ninnu na. Kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Maitre Papin ale ni Yakuba Basi ni maa fila ninnu kɔni si kunnafoniya ma di u kun kan ni k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye ni maa fila kofɔlen ninnu ye u minɛkun fo ka taa se u bɛ yɔrɔ min na o ma dɔn fɔlɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka segin ni maa fila kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen u ka denbaya la n'o ye Maitre Papin ale ni Yakuba Basi ye. Fɛn min ye kunnafonidila Cheikhana Tawu ye ni ale ye directeur de publication du journal du 22 septembre ye o b'a jira k'a fɔ journal du 22 septembre journal fɛn fɛn kɔni bɛ bɔ ale de kɔni ye o ɲɛmaa ye min kɔnɔna la ni a sɛbɛnninw kɔni kɛra ale de b'a kalan fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka journal olu publier a jirala k'a fɔ fɛn min ye Cheikhana Tawu ye ale bɛna bila décembre kalo nata in tile 8 san 2026 hakilina jiginna kunnafonidila Cheikhana Tawu ale kɔni minɛna ka d'a kan a ye kuma porokotolen dɔ olu kɔni fɔ Forum panafricain des médias o kɛnɛ kan min kɛra juin kalo tile 3 ka taa se juin kalo tile 6 ma hakilina jiginna Cheikhana Tawu ale minɛla juin kalo tile 8 san 2026 ka d'a kan a kɔni ye kuma fɔ minnu kɔni ye dankari an ka jamana sariya la an bɛ don min na i ko sisan a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni Cheikhana Tawu ale bɛna san 1 o de kɛ kaso la min kɔnɔna la a jirala k'a fɔ a bɛna kalo 6 o kɔni kɛ a datugulen ni ka tila ka sifa wari amande 500 sara. Kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ décembre kalo nata tile 8 fɛn min ye Cheikhana Tawu ye ale kɔni bɛna bila ka taa a ka denbaya la. An bɛ taa Tɔnbɔkutu a jirala k'a fɔ fɛn min ye buru kalani ye ale sɔngɔ kɔni taara dɛrɛmɛ 25. Kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ kunun araba utukalo tile 5 san 2026 boulangerie baarakɛlaw ka taa se autorité administrative ma Tɔnbɔkutu dugu la olu kɔni ye sigikafɔ kɛ ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka sɔngɔ o kɔni o bila kala kelen na buruko la Tɔnbɔkutu mara la.
kunnafoniw olu y'a jira k'a fɔ buru kalani min n'ale kɔni bɛ feere dɛrɛmɛ 20 ale sɔngɔ kɔni kun yɛlɛla ka taa fo dɛrɛmɛ 30 la ka kɛɲɛ ni boulangerie ma olu ni autorité administrative maw ka ɲɔgɔn ye a jirala k'a fɔ kunu araba n'o bɛnna utukalo tile 5 ma san 2026 fɛn min ye buru kalani min ni ale kɔni tun bɛ feere dɛrɛmɛ 20 ale sɔngɔ kɛra Tɔnbɔkutuka olu fɛ yen nɔ dɛrɛmɛ 25. An bɛ taa Segu ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu komini bɛ yen nɔ ko Sebugu denmisɛnnin 400 minnu mago bɛ dɛmɛ la olu ye kalanminan caman kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ saki kaye fo ka taa se bigi ale ni livre olu ma nin waleya kɔni kɛ kun de kɔni ye ka da kan fɛn kɔni denmisɛnnin minnu ye no olu kɔni bɛ kalan bila fo ka taa se baara olu ma o bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ye nin wale ɲuman ye ale ye musaka bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra gouvernement de Japon ale kunna ka ɲɛsin an ka jamana ma. An bɛ don min na i ko bi ba Maliba kanu bɛ a den ɲuman olu la a jirala k'a fɔ fɛn kɔni ye marifatigi dɔw ye olu kɔni y'u ka marifaw bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la donso ale ni mouvement pelu fo ka taa se Dana Amasagu maaw ma n'o olu kɔni kun donna wolomasigi tabaya la a jirala k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu ka formation n'o y'u ka degeliw kɔni ye kɛlɛ togoya la o banna tarata don utukalo tile 4 san 2026 nin b'a jira k'a fɔ jamanadenw olu ka jamana kanu kɔni b'u la an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya di an ka wolomasigi taba olu ma. A bɛ waati damadɔ bɔ an ka jamana marabaaw olu kɔni plaque d'immatriculation n'o ye ka bolimafɛnw k'olu kɔni bugulantigɛ baaraw daminɛ an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la an b'an sinsin ka taa Nurodi Sahel ka olu fɛ yen nɔ a dala k'a fɔ ni premier phase kɔni na fɛn kɔni Nurodi Sahel ka olu fɛ yen nɔ fɛn min ye plaque d'immatriculation ka fara carte grise ale 200 olu kɔni baara olu daminɛna Nurodi Sahel ka olu fɛ yen nɔ nin waleya kɔni kɛkun ni yaasa ka bolimafɛn olu bugulantigɛ ni ka bolimafɛn olu kɔni dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na yaasa lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la cogoya minnu na. A fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ don kɔkan kibaruya ale kunnafoniw kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la an bɛ taa États-Unis d'Amérique a jirala k'a fɔ fɛn kɔni ye États-Unis d'Amérique yaasa ka se ka visa kɔni sɔrɔ caution ale kɔni wajibiyara jamana 50 ale kan yaasa i ka se ka visa kɔni sɔrɔ i bɛ 10 000 ka taa se $20,000 ale sara yaasa ka se ka fɛn kɔni Amérique jamana visa ye k'o sɔrɔ kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ visa jamana 50 minnu kɔni bɛ visa kɔni ɲini ni jamana kofɔlen ninnu kɔni bɛna dollar wari 10 000 fo ka taa se 20 000 ale sarali ma a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye ni jamana 50 ye fɛn min ye jamana farafinna jamana 30 olu kɔni b'a la ka kɛɲɛ ni o waleya ye farafinna jamana 10 olu kɔni tɛna visa caution kɔni sara Amérique jamana ye a jirala k'a fɔ fɛn min Mali ani Burkina Faso jamana olu kɔni sen tɛ caution ale sarali la. An bɛ taga Cameroun ka olu fɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi a jirala k'a fɔ États-Unis jamana ye maa 36 gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔna la minnu kɔni bɔra farafinna jamana 9 na ni k'u bila ka taa Cameroun dugu ale kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ Amérique jamana ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la ka d'a kan u tɛ Amérique jamanaden olu kɔni ye. An
bɛ taa Ukraine an bɛ don min na i ko bi Russie ni Ukraine ale ka kɛlɛ kɔni dogolen tɛ maa si la a jirala k'a fɔ kunun fɛn min kɔni ye Ukraine jamana ye Russie jamana kɔni ye drone kɔni bɔ ka ɲɛsin jamana kofɔlen ma min bɛ taa i jɔ drone 115 la ale ni misili 24 ni o ye misili balistique fo ka taa se misili hypersonique ale den 4 ma min kɛra sababu ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko sisan jateminɛw y'a jira k'a fɔ maa 17 olu de kɔni bɔnɛna u ni na fo ka taa se maa caman olu jogini ma Kiev kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye drone ye ale bonni kɔni kɛra sababu ye fo ka taa se misili ma ka yɔrɔ nafama caman kɔni tiɲɛ Kiev ka olu fɛ yen nɔ Ukraine jamana ale kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw ni kunnafoniya damadɔni de tun b'an bolo k'o lase aw ma bi alamisa utukalo tile 6 san 2026 aw k'an bɛɛ kunnafoniya kura olu kɛnɛ ka sini ni Ala ma basi kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka kɛbɛn ni cɛbɛn k'o sabati malidenw u ni ɲɔgɔn cɛ.